Galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la saraga jugu bomori tenya wele la أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل وقليل من عبادي الشكور اللهم صل على الرسول سيد سند العظيم القائل في حديثه من لا يشكر الناس لا يشكر الله عباد الله الصالحين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته المحبوبين أم بديت بشر في الله جبا وأم بدو كرمانتو على كان سنسين على تقوي على مينكو بركة دبغا wali ñuman dona ko dogoyara adamadenw cɛla ka kisi nema deli ala fɛ ka kɛ kira jɔyɔrɔbatigi kɔsɔntigi kamatigi kan kira min ko a ka kumaw la ni maa min ma ɲɔgɔnw ka ɲuman dɔn k'o tigilama tɛna se ka hali ala ka ɲuman dɔn ala ka kisi ni nɛɛma jide ni kira ba yin kan a n'a sodenkɛ sanumaw minnu kɛra ɲuman dɔnnaw ye a n'a ka sahaba ɲumanw minnu y'a dɛmɛ ɲɛnamaya kɔnɔ u ma janfa a kɔfɛ n'an bɔra yan b'aw bɛɛ don kiramantoya la ka deli ala fɛ ala ka hinɛ n'a ka kisi n'a ka barika ala k'o jidi ne n'aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kan bi wajulu kɛnɛ kanumɔgɔw an bɛ Côte d'Ivoire jamana kan Faba la Abidjan jamiyatu ansardin tonde minnu bɛ yen u ye kɛnɛ belebele sigi waliɲuman dɔn kɛnɛ ala fo kɛnɛ ni k'a tɔgɔ da ko Basitan Tarawele ka kɛnɛ Tamani Aba Seyed Sharif Usman Madana Haidara ka musokɔrɔba ko don walasa ka kuma a ka ɲɛnamaya kan a ye jɔyɔrɔ min ta furuso ladon na sabali la muɲu na den ladon na k'i da don kumaba dɔw la k'olu lase walasa o bɛ se ka kɛ ɲɛmadafɛn ye maa tɔw fɛ cogo min fɛn min bɔra ye an ka jɛ k'a baaraw seereya alhamdulillah ala te koshi ke gbansa Allahu a'lamu haisu yajalu risalatahu ni ala ko abe koba dɔ kɛ denba dɔ sɔrɔli la o lon tile ala bɛ filɛli kɛ kini ni numa tirebɔ ni tireben muso min ka fisa muso bɛɛ ye o tile la ni kɔnɔnɔdiya ye ni sabari ye ni muɲu ye ni lɛbundanya ye ala bɛ o muso de sugandi o tuma na k'a ka fɛn bila a la a bɛ se ka min bɔ k'a di diɲɛ ma n'a bɛ kɛ diɲɛ ma wasa ye o la ala tɛ filɛli kɛ o yɔrɔ la i ka seli cogo la ala tɛ filɛli kɛ o yɔrɔ la i ka cɛɲana ala tɛ filɛli kɛ o yɔrɔ la i ka foyi la ni dusukun tɛ kɔnɔnɔdiya sabari ye muɲu sabu an b'a dɔn muso jugu walama muso min kɔnɔ fila ala tɛ sɔn fiyewu i ka maaba dɔ bange sabu lɛbu dɔ b'i la n'a fɔla i den ma a b'a kuma suri wa fi zalika falyatanafasi mutanafisun ni ninnu dɔw ye muso kan ka sabari parce que ala tɛ ban a ka kabako kɛli la hali an bɛ quartier min kɔnɔ n'ala ko a bɛ alimami dɔ bɔ yan sini alimami dɔ alimami min Seyidina Ibrahima ye duwawu min ɲini ala fɛ a ye ala dali fɛn mun na k'a fɔ ala i bɛna ne kɛ diɲɛ ɲɛmɔgɔ ye ani lahara ɲɛmɔgɔ ye o tuma na n bɔnna dɔw k'a ye o la n'ala ko a b'o ɲɔgɔn dɔ bɔ quartier la yan musow ka cɛɲa tɛ filɛ u ka selicogo tɛ filɛ u ka suncogo tɛ filɛ i ka jogo ani i yɛrɛ bɛ cogo di ala b'o de filɛ hali n'a ma taa sɔrɔ selila kunda a bɛ taa filɛ kafiri kunda o dalilu ka ca n'i ye Seyidina Ibrahima ye alhamdulillah a fa tun tɛ seli o a ba fana bɛ sɔrɔ wagati min na diinɛ tɛ yen mɛ munna olu de ye Seyidina Ibrahima balo ko dɔ bɛ yen munna o y'a bange facɛ tun ye sɔnni kɛ mɛ munna a y'a bange sɔnni nin tɛ dulɔmi nin tɛ mɛ yɛrɛ saniya in ko don o de la foyi man jugu ala ka dugukolo kɔ kan n'a lɛbu ka bon ka jɛnɛya bɔ mɛ tellement dɛniya cɛ ka jugu shetana y'a juguman dogo adamadenw na o tuma na k'a kɛ ka an kɔ bɛɛ tiɲɛ n'a ye ala k'an kisi k'an tanga donc a b'o cogo la ala kira facɛ Abdullah
ani alakira bamuso Amina ala bena alakira kalifa o la tuma min chrétien tun bɛ duɲa kɔnɔ juifu tun bɛ duɲa kɔnɔ o kɔrɔ ye de Seydina Isa ka mɔgɔw tun bɛ yen Seydina Musa ka mɔgɔw tun bɛ yen mais n'i ye filɛli kɛ alakira ma taa bɔ Seydina Isa ka karamɔgɔba dɔ la a ma taa bɔ Seydina Isa ka karamɔgɔmusoba dɔ la a ma taa bɔ Seydina Musa ka karamɔgɔba dɔ la bal a taala bɔ mɔgɔ mun na o bɔnna dɔw bɛ yen olu ye sɔnnikɛlaw de ye donc ala ka filɛli kɛ yɔrɔ jumɛn ala ka filɛli kɛ dusukun de la a n'a bɛ bɔ joona lɛbu tɛ mɔgɔ min na o la n'i ye an karamɔgɔ filɛ bi n'o ye an ɲɛmɔgɔ ye a n'an fa n'an ba a n'an ɲɛ n'an kɔ n'o ye Ased Sherif Usman Madani Haidara ye n'i y'a lɔ yɔrɔ ye diɲɛ kɔnɔ i kana Haidara filɛ parce que yanni i ka s'ale ma i bɛ s'a fa ma o i bɛ taa sɔrɔ lɛbu t'a la Mali dugukolo kɔ kan lɛbu t'a la farafinna lɛbu t'a la diɲɛ na mɔgɔ bɛ se ka Haidara gosi na Haidara lagosi n'o ye o tɛ yen n'i taara filɛ a bakunda an sigilen bɛ an bamuso sanuma min ka kɛnɛ kan i bɛ farafinna filɛ ka diɲɛ bɛɛ filɛ a tɛ cɛ la a tɛ muso la a t'a jugu la a t'a ɲina min bɛ se ka lɛbu sɔrɔ a la k'a fɔ ka Haidara lagosi n'a ye n'o tun bɛ sɔrɔ walahi a tun tɛ fɔ Haidara ma bi ko a fatɔ sabu o ko fatɔ lo o ko lagalagatɔ lo o ko a ma kalan nka o m'a fɔ ko jɛnɛyakɛla don o m'a fɔ son don o m'a fɔ namaratɔ don mɔgɔ si ma sɔrɔ k'a fɔ an tun b'a bamuso lɔ yan mɔgɔ si ma sɔrɔ k'a fɔ an tun b'a fa lɔ yan i y'a ye donc ala filɛ nin ye ala bɛ kabakow de kɛ tuma bɛɛ o de la muso ka kan ka ɲa n'i ɲana ala b'i ta k'i kɛ ayatan lil alamin donc an sigilen bɛ an bamuso kɛnɛma sanuman ka kɛnɛ de kan nin ye o la n'i ko Basita Haidara yɛrɛ jogo filɛ n'i ko Muhamadu Madani Haidara karamɔgɔ Haidara yɛrɛ jogo filɛ i ye jogo o jogo ye Haidara la i ye majigi o majigi ye an karamɔgɔ la i ye wasa o wasa ye an karamɔgɔ la a bɔra fɛn sanuma fila min na olu le tun bɛ ten n'o tun tɛ ten ale tɛ kɛ ten o la n'o ko kuma Basita kan k'i to Côte d'Ivoire ele ni Basita ma denmisɛnya kɛ ɲɔgɔn fɛ ele ni Basita ma sigiɲɔgɔnya kɛ ɲɔgɔn fɛ mais o ko kuma Basita kan no o man gbɛrɛ o Haidara filɛ dɔrɔn i ka kuma a Basita kan i ka fɛn fɛn fɔ Basita la k'a bɛn ni Haidara jogo ye o de cɛku sabu a den don n'o k'i ye kuma karamɔgɔ Haidara facɛ kan la ele n'a ma sigi kɛ o i n'a ka tile ma bɛn la mais i bɛ filɛli kɛ joona filɛli kɛ Ased Sherif Usman Madani Haidara la i ka cɛfarinya min y'a la i ka jagbɛlɛya min y'a la i ka sabari min y'a la i ka muɲu min y'a la dɛ a fa yɛrɛ tun bɛ ten munna i b'o ye Seydina Seydatu Mariam a ka kisa la tumana min na a nana ni den ye o ko a ma ko an t'i fa lɔ ni kamelebaya ye an b'i bamuso lɔ ni sungurubaya ye o kɔrɔ ye di ja ni den t'a fa ye a balo n'a ba tɛ a falo o la an b'a ɲina Alahu Taala fɛ an bamuso an b'a ka 9e édition de la derrière la yan an b'a ɲina Alahu Taala fɛ ya Rabbi ka ni ɲɔgɔn si caman ba d'a ma an ka fêtiw kɛ ya Rabbi Ala k'o kɛ k'a laban ɲɛ ya Rabbi Ala k'o kɛ a y'an sɔn fɛn sanuma na an b'a ɲina Alahu Taala fɛ Ala k'an yɛrɛ kɛ fɛn sanuma ye Basita Ala k'a mankɔrɔ a ka sabari Ala k'a don an denw na Ala k'a don an musow la a ka muɲu Ala k'a don an musow la an b'a ɲina Alahu Taala fɛ ya Rabbi labanko ɲuman Ala k'a di an bɛɛ ma Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shrah bis salati alayhi sudurana wa yassir biha umurana wa farrij biha humumana waqshi biha humumana waghfir biha zunubana waqdi biha duyunana wa asli biha ahwalana wa balligh biha amalana wa taqabbal biha tawbatana wasil biha hawbatana wansur biha hujjatana wa tahhir biha alsinatana wa anis biha wahshatana warham biha qurbatana wajalha nuran baina aydina wa min khalfina wa an aymanina wa an shama'ilina wa min fawqina wa min tahtina
وفي حياتنا وموتنا وفي قبورنا وحشرنا ونشرنا وزلا يوم القيامة على رؤوسنا وساكل بها يا رب موازين حسناتنا وادم بركاتها علينا أتانا لك نبينا وسيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم ونحن آمنون مطمئنون فرحون مستبشرون ولا تفرق بيننا وبينه حتى تدخلنا مدخله وتعوينا إلى جواره الكريم مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم إنا آمنا به صلى الله عليه وسلم ولم نره فمتنا اللهم في الدارين برؤيته وثبت قلوبنا على محبته وساملنا على سنته وتوفنا بعد طول العمر ودرك المنى في طاعة الله وطاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم على ملته واشرنا في زمرته الناجية وحزبه المفلحين وانفعنا بمن طوت عليه قلوبنا من محبته صلى الله عليه وسلم يوم لا جد ولا مال ولا بنين وأوردنا حوضه الأصفى واسقنا بكاسه الأوفى ويسر علينا زيارة حرمك وحرمي من قبل أن تميتنا وأدم علينا الإقامة بحرمك وحرمه صلى الله عليه وسلم إلى أن نتوفى. اللهم إنا نستشفع به إليك إذ أوجع الشفاء إليك ونقسم به عليك إذ أعظم من أقسم بحقه عليك ونتوسل به إليك إذ أقرب الوسائل إليك. نشكو إليك يا رب قسوة قلوبنا وكثرة ذنوبنا وطول آمالنا وفساد أعمالنا وتكاسلنا للطاعات وهجومنا على المخالفات فنعم المشتكى إليك أنت يا رب بك نستنصر على أعدائنا وأنفسنا فانصرنا وعلى فضلك نتوكل في صلاحنا فلا تكلنا إلى غيرك يا ربنا وإلى جناب رسولك صلى الله عليه وسلم ننتسب فلا تبعدنا وببابك نكف فلا تطردنا وإياك نسأل فلا تخيبنا وإياك نسأل فلا تخيبنا وإياك نسأل فلا تخيبنا. اللهم ارحم تضرعنا وآمن خوفنا وتقبل أعمالنا وأصلح أحوالنا واجعل بطاعتك شغالنا وإلى الخير مآلنا وحقق بزيادة آمالنا واختم بسعادة آجالنا واختم بسعادة آجالنا واختم بسعادة آجالنا بعد طول العمر ودرك المنى. هذا ذلنا ظاهر بين يديك وحالنا لا يخفى عليك. أمرتنا فتركنا ونهيتنا فارتكبنا ولا يسعون إلا عفوك فاعف عنا يا خير مامول وأكرم مسؤول إنك عفو كريم رؤوف رحيم يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما والحمد لله رب العالمين. اللهم يا من لطفت بخلق السماوات والأرض ولطفت بالجنة في بطون أمهاتها قلت بنا في قضائك وقدرك لطفا يليق بكرمك يا أرحم الراحمين. على منصر بفضلك سلطاننا وأهلك الكفرة أعداءنا وآمنا في أوطاننا وآمنا في أوطاننا وآمنا في أوطاننا وول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا وارفع مقتك وغضبك عنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها جميع الذنوب والسيئات وترفعنا بها عندك وعند الخلق على الدرجات وتبلغنا بأقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم وارحمنا إنك أنت أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bella Jenufo, Chokoroba ko musokoro me Bella Jenufo. Ambe karamɔgɔw fɛnɛ fo. Mɔgɔ ka dɔrɔmɛ kelen bɔ ka don ko na yɛrɛ bɛ Ala ka miyaru bila ta yɔrɔ la. Mɔgɔ ka dɔrɔmɛ kelen bɔ ka bila na yɛrɛ bɛ Ala ka miyaru bila ta yɔrɔ la. Mun yɛrɛ ma fɛn sɔrɔ yan tigɛ la n'a miiriya ɲuman b'u la yɛrɛ bɛ Ala ka miyaru bila ta yɔrɔ la. Serifu Madani Haidara si jani kɛnɛ Ala ka dana ma. Ale min kala sababu ɲuman ye ka ɲɛw yira ɲɔgɔn na k'an kɛ ba kelen fa kelen an bɛ foli lase nin Sefu Cɛni ma. Ala kana jugu ntanya, Ala kana jugu sakɔrɔ. Ni jugu mun ko k'u ɲɛ tɛ la kan yɛrɛ bɛ n'u lɔn Ala k'u sigi. N'u sigi n'u Ala k'u la. N'u lala Ala ka n'u wuli. Si nafama ni si barikama Ala k'a dana ma. An b'a ɲini se tɛ Ala fɛ ɲinan kɔfɛ san 100 ni san 3 loro yɛrɛ bɛ Ala k'u dana ma. Ala k'o di Sefu Cɛni ma. Ala k'o mɛn kɔrɔ. Ala k'a ɲɛmɛ a la. Kɛnɛ yɛrɛ tigi n'o Basa Tarawele ye. Ama ni se tarafe Basa Tarawele ale min kala ma sababu ɲuman ye si nafama ni si barikama Ala k'a dana ma. San wɛrɛ Ala k'o dana ma. Masa min ka ɲinan bila su kɔnɔ yɛrɛ bɛ ka san wɛrɛ bila su kɔnɔ yɛrɛ bɛ Ala m'o kalan ye. Ala ko ka Ala yɛrɛ bonya kama. Donc kuma ka gbala ma n bɛna kɛnɛ sigibaga bɛɛ lajɛlen fo. Tɔn membre bɛɛ lajɛlen an bɛna bɛɛ lajɛlen fo si nafama ni si barikama na. Ka miyaru caman d'an bɛɛ lajɛlen ma yɛrɛ bɛ Ala m'o kalan min na rabi. Heji ta waati le bɛ se yan tigɛ Ala ka heji nɔgɔya n'an balima silamɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɛ Ala k'o kɛ. Mun bɛna ta fana yɛrɛ bɛ ka bɛɛ lajɛlen ɲuman ta ko ɲuman se kana ɲuman sɔrɔ yɛrɛ bɛ Ala m'o kalan. An hami dogo na hami kɛnɛ kan ta yɛrɛ bɛ Ala ka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. Ala ka Ala yɛrɛ bonya kama Sefu yɛrɛ lɔkɔrɔma ko sɔn sallallahu alaihi wasallam ay yafa ma kuma ka gbɛlɛ. N'an bɔra yan an bɛ foli lase tɔni cɛman a n'a musoman. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na. Sabu an bɛ kɛnɛ min ka kɛnɛden tɛ. N'o ye Basitan Tarawele ke anniversaire ye karamɔgɔ bamuso. Parce que bamananw ko ten ko yanni i ka sama sigafɛnba fɛn dɔ la ko i bɛ sama a samaba la. Donc Basitan ale de kɛra sababu ye ka karamɔgɔ d'an ma. Tiɲɛna an m'an to yan bi ka foli k'a la Tamani fo Bamakɔ. Sijan ani kɛnɛya ani lafiya ni kɔrɔta ko danna ma Ala k'o kɛ. Ala k'o kɛ kiraw kosɔn. An sigira kun min na o de ye an ma muso n'an bamuso ka anniversaire n'o ye Basitan Tarawele ye.
albishi jan ani kɛnɛya lafiya ala k'o di an ma lon caman san caman bɛ ala taala bolo ala k'o yira an na san caman ala k'o yira an na o kɔfɛ an bɛ parrain fo an bɛ marraine fo ka arajo kɔfɛ président a n'a ka tɔni bɛɛ lajɛlen an b'a bɛɛ lajɛlen fo u ye baara min daminɛ a san 9 de ye nin ye an b'a deli ala taala fɛ ka san caman yira an na a musakaw bɔra yɔrɔ la ala ka miliyari bila a nɔ na ka ladegeli nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ye ala k'o kɛ k'a kɛ ɲɛtaga k'a kɔrɔta ala k'o kɛ an bɛ yɛrɛ kɔfɛ fo dan tɛ foli min na an bɛ ala fo ka ala barikada ka sababu kɛ an bɛ kɛnɛ min kan an b'a fɔ nin ye kɛnɛbaw dɔ ye an bɛ kɛnɛ min kan o de ye an mamuso Basta Traoré n'u b'a fɔ a ma ko Abba an b'o ka kɛnɛ de kan bi o la an b'a ɲini an balakaw fɛ minnu ye kɛnɛ sɔrɔ ani minnu ma kɛnɛ sɔrɔ Ala Taala ye diɲɛ n'a kɔnɔ fɛn bɛɛ lajɛlen di an balakaw ma fo ni muso min banna k'a ka musoya jɔyɔrɔ ta ko sababu kɛ mun ye an karamɔgɔ filɛ bi a ye tamani labɔ ka barawuli cercle labɔ ka Bamako labɔ ka Mali bɛɛ labɔ a ma dan Mali ma ka farafina labɔ ka diɲɛ bɛɛ labɔ bi ni muso kelen ka baara ye o la an ba in fo an b'a mamuso fo n'o Abba Traoré k'a ɲini ala fɛ ala ka si ani kɛnɛ lafiya di an ma k'a ɲini an balakaw fɛ an balakaw bɛɛ ka an mamuso nin ladege ni muɲu ni sabali ye ni muso muɲuna ka sabali furuso kɔnɔ kabako bɛɛ bɛ bɔ muso de la mais a tɛ sɔrɔ fo muɲu ni sabali o la an b'a ɲini an balakaw fɛ minnu ye furu sɔrɔ ani minnu ma furu sɔrɔ an b'a ɲini ala fɛ ala ka furu nɔgɔya u bɛɛ lajɛlen ye mais ni minnu ye furu sɔrɔ ka ban u k'u cɛsiri muɲu ni sabali la fɛn o fɛn mana i sɔrɔ furuso kɔnɔ ni sabalila ala kama ka sabali kira kama k'a dɔn ala de ye ne don nin furu in na k'a to ala n'a kira ye ala bɛ fɛn bɔ i la i n'a fɔ an karamɔgɔba ɲɔgɔn o la an b'o welekan di an balakaw bɛɛ lajɛlen ma minnu ye kɛnɛ sɔrɔ ani minnu ma kɛnɛ sɔrɔ o kɔfɛ an bɛ kɛnɛ in yɛrɛ labɛnbaw fo n'o de ye sous-section derrière ye ala fo k'ala barikada mansa min ye bidon yira ne n'aw la an b'a deli ala fɛ wagati caman bɛ ala bolo ala k'a yira an na ala k'a ɲaami an karamɔgɔ la o foli kɛlen kɔ ka bɔ yen an b'an ka bureau national mɔgɔw fo k'a daminɛ ɲɛmɔgɔ la fo ka taa se kɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma o bilala jɔyɔrɔ min na yarabi ala k'o dɛmɛ n'a ye ala k'a n'o fangaw se walayi n bɛ araye kɔfɛ mɔgɔw fo k'o barikada o sara tɛ ne bolo ala k'o sara n'a ye ka secrétaire organisation mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la ne tɛ bɔ kuma na ne yɛrɛ ma n furucɛ bɛrɛ fo lon min na kuma min fɔla ne ɲɛna mun nin ko ne ma ko fana i kana sira i kana jɔrɔ ko nin tɛ di bɛɛ lajɛlen ma walayi ne bɛ n cɛ fo la k'a barikada k'an sari musoba bɛɛ lajɛlen fo k'an ka karamɔgɔ yɛrɛ fo ne ye Hayidara ye walayi ni ka ba san fila a ye fɛn min k'an n'u ye a wasala ni wajulu ye ala ka musokɔrɔba na ala ka labanko ɲuman d'an ma ala k'a ɲaami a la ala k'an n'a bɔnnaw bɛɛ kisi karamɔgɔ yɛrɛ o ta tɛ se ka fɔ olu de y'an n'u kɛ fa ye bi k'an kɛ ba ye an n'an ka ɲɔgɔn yɔrɔ yɔrɔ ni degun dɔ b'i kan i bɛ ɲinɛ ko ala ni karamɔgɔ ka kumaw fɛ ala k'a ɲaami karamɔgɔ na ala k'a n'a si sabati yarabi an karamɔgɔ min yɛrɛ taara nɛɛma la n'o ye fa ye ala k'a da yɔrɔ nɛɛma ala k'a k'ale yɛrɛ kama ala k'an dɛmɛ n'an ka ko bɛɛ lajɛlen ale kama o foli de bɛ ne bolo k'o lase silamɛw ma ni bilara min na o bɛ yafa ne ma ala sayyidi kalki mursalin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa sallam أستهل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أيها السادات الأعزاء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته أيها الإسلامي أنسكلا هرلا يا ربي على كان لي هرلا على كان سبودي عما ala kan labanye islamaya ala ka korota kanga korota bagay ala ma kerati sigi anskila herala chukumna ya rabbi ala kan wuli heralati ala ko ke ala ya bonya kama salli ala rasul ula ambi ambadem befo ni islamaya foli ambi au foni badenya foli amba foni kelenya foli
folikan min ka bon ka tɛmɛ foli bɛɛ kan n'o ye ala ka kisi kɛ ne ni aw kan o kɔfɛ an bɛ an karamɔgɔw fo derrière Rayira Abidjan kɔnɔ Abugo kɔnɔ Ansaru Dini bolofara min bɛ derrière ye Abobo yan olu de farala ɲɔgɔn kan bi ka bɛn le 5e mois 2018 ma ka fara ɲɔgɔn kan k'o bɛna ɲɔgɔn ɲɛnajɛ ka hakili jigin kɛ an karamɔgɔ ba la k'a ka anniversaire ɲɛnamaya an bɛ Ansaru Dini fo an bɛ Hayidara fo an b'a barikada an b'a waleɲuman dɔn Hayidara ye min ye o dɔnna diɲɛ ye Hayidara dɔn ka ban ala y'a dɔn ala kan ka min kɛ ala tilala ka kɛli la Hayidara kun kan ka min fɔ a tilala la mais hali bi layidu min b'a ni ala cɛ n'o ye ala ka diinɛ laseli ye tiɲɛ kan sɛgɛnbali don hali sini a b'a la o tuma na an bɛ kɛnɛba min kan n'o ye an mɔmuso ka kɛnɛ ye Bastan Traoré n'o ye Sɛri Usumani Madani Hayidara ba ye an bɛ o de ka anniversaire kɛnɛ kan i mana Hayidara ka bonya fɔ cogo o cogo i bɛ segin ba in de ma a ka karama mana fɔ cogo o cogo an bɛ segin a ba ma a n'a fa u ye min kɛ tamani kɔnɔ o dogolen tɛ o Bastan dɔnbaaw bɛ tamani ye hali bi ba Madani dɔnbagaw u bɛ tamani hali bi bon o tuma na Hayidara mana bonya cogo o cogo an bɛ segin Bastan Traoré ma an balakaw olu lafiyala ka ban o an balakaw lafiyala ka ban munna ɲɛjɔ yɔrɔ yera olu la u kan ka min ladege k'a lajɛ k'a ladege a ka kɛwalew la a ye min di diɲɛ ma walasa u k'o ladege sɔrɔ n'o ye Bastan Traoré ye ala y'o ni diɲɛ na muso kelen bɛ yen muso dɔ bɛ yen ale bɛ miiri de ala k'a sɔn den na den min bɛ se ale kɔrɔ a n'a cɛ ale ka miiri bɛɛ ye den ka se n donni kɔrɔ wa den yɛrɛ ka se n cɛ donni kɔrɔ an ka du den ka s'a kɔrɔ ayi muso yɛrɛ dɔ t'o yɛrɛ sɔrɔ fiyewu a ti den sɔrɔ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ min b'ale ta wa a bɛ du ta wa a b'a cɛ ta an b'a fɔ n ko ale ka wolo kɛla fu ye hala kun kana wolo o kun ka fisa o ye nka ala ye muso min kɛrɛnkɛrɛn ka cɛba in bɔ a la n'o ye Sɛri Usumani Madani Hayidara ye ale ka miiri ma da a ka ale ta a k'a ka du ta a ka dugu ta a ka tamani dama ta dɛ ale ka hami kɛla diɲɛ de ye a bɛ diɲɛ dilan ka tila ka diɲɛ ta ala ye Bastan de sɔn cɛ la a ma da a ka du ma a ma da a fa ni ba ma a ma da u ka kabila ma a wolola dugu min kɔnɔ a ma da u ma a wolola jamana min kan a ma da a ma a ye diɲɛ bɛɛ de ta a ye diɲɛ ta ka tila ka diɲɛ dilan o tuma na nin ɲɛji yɔrɔ min ye musow bolo ni muso bɛɛ wulila ka jɔ fo an ka Bastan ɲɔgɔn an ka k'a ɲɔgɔnna ye k'a ladege a ye cɛba min di diɲɛ ma an yɛrɛw ka se ka dɔ sɔrɔ min bɛ se ka o cɛ in ladege muso bɛɛ ka hamina mana kɛ nin ye muso bɛɛ ka miiriya mana kɛ nin ye mikɔrɔbu t'i wolo bilen denw ti sɔrɔ bilen den minnu u ti mako dilan diɲɛ na n bɛ nin f'u ye siɲɛ caman muso bɛ se ka se moriw fɛ yen ko a ka n dɛmɛ n ka den sɔrɔ walima a bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la walima a bɛ taa donmaw fɛ yen ko fo a ka den sɔrɔ n m'a fɔ o moriya walima o dɔgɔtɔrɔ ninnu ka fura walima donma fura k'o ti tiɲɛ ye o ye tiɲɛ ye o bɛ se ka a dɛmɛ ala ka dɛmɛ kɔfɛ a bɛ den sɔrɔ nka bolo bɛ sin den na walima den ka kɛ du tabaa ye mori nasi t'o ɲɛ wa donma furamugu t'o dilan wa dɔgɔtɔrɔw ka furakisɛ tɛ se k'o d'i ma o ye muso yɛrɛ ka muɲu ni sabali ye bolo bɛ sin den na muso yɛrɛ de kama wulibali don dɛ
muso n'i kɛra ɲuman ye ala bɛ ɲuman bɔ i la n'i ɲɛna ala bɛ den barikama bɔ e yɛrɛ la den min b'i ta wa den min b'i ka kabila ta o preuve yera a fɛ ni jɔnni ye Bastan Traoré mais den barikama tɛ se ka sɔrɔ ten o ni sɛgɛn ni ɲani tɛ ani muɲu ani sabali muso o muso bɛ yen ko ale tɛ sabali ale tɛ muɲu sabali t'a la wa muɲu t'a la a t'a to cɛ ta la a t'i den sɔrɔ min bɛ se k'a bolo wula fadenw cɛ ma a ye ala t'i den d'a ma fiyewu bolo bɛ wuli min na den min b'a bolo wuli fadenw cɛ ma ko a t'i jigin o den t'i sɔrɔ a fɛ o tuma na an balakaw n'ala sɔnna aw tile ni Bastan Traoré tile bɛnna n'o ye Sɛk Usumana Madani Hayidara ba ye aw tilala hakilima bɛɛ musow la o tilala ka ban munna dangaden t'i wolo ale fɛ yen bilen ale muso sina t'i sɔn fiyewu dangaden ka wolo a ka du kɔnɔ ale t'i sɔn fiyewu jama ka jɛrɛ u ka duda la ko a n'a cɛ bɛ ɲɔgɔn na Bastan ye min kɛ a y'a lajɛ an balakaw Bastan Traoré n'o ye Hayidara ba ye don dɔ sa ye Bastan Traoré bugɔ a jɔlen ɲɛgɛnda la sanji y'a bugɔ k'a jɔlen to ɲɛgɛnda la a kɛra ka an mɔkɛ n'o ye Ba Madani ka ji ye k'a bɔ k'a sigi ɲɛgɛn na a nan'i jɔ ɲɛgɛnda la de o y'ale ka laada ye n'a ye ji sigi ɲɛgɛn na a b'i jɔ ye ka ji lakɔlɔsi tant que ni cɛ ma don ɲɛgɛn na ale yɛrɛ tɛ taa a sigi a tor'o kɔnɔ yanni Ba Madani ka bɔ so kɔnɔ k'a bɛ t'i ko ɲɛgɛn na sa y'a daminɛ sa nana ale ma se ka bɔ bilen ka taa ko bari san bɛ na muso barikama in muso belebeleba in a ma taa don bo kɔnɔ ko sa bɛ na dɛ a ma ji ta ka bɔ a sigiyɔrɔ la ko parce que ko sa bɛ na a y'i jɔ ɲɛgɛnda la yen sanji kɔrɔ ka ji in lakɔlɔsi fo ka sa wo a la a ma don sa wora a la a jɔlen Ba Madani bɔra ka bɛ t'i ko a y'a jɔlen ye a ɲɛgɛnnen don sanji la ko a bɛ cogo di ko ne kun jɔra de n bɛ ji kɔlɔsi sa nana ɔ sanji min nana ko n ma se n ma sɔn fiyewu n bɛ taa don bon kɔnɔ ko n bɛ s'a la don bari e ka ji bi yan fo n ye n jɔ k'a kɔnɔ o tuma na an balakaw nin muso belebele min ye nin kɛ ta a k'an ka musow lajɛ a k'an balakaw lajɛ belebele o bɛ se ka sɔrɔ ten cogo di ko sɛgɛn tɛ yen ko ɲani tɛ yen ko degun tɛ yen tan foyi tɛ yen anw musow bolo cɛ ye c'est-à-dire cɛ ka tan tɛ muso bolo mɔgɔ bɛɛ ka tan bɛ yen u ka gurupu o tan bɛ sɔrɔ muso bolo an ka tɔnsigi o tan b'a bolo an ka tɔntini cɛli o tan bɛ muso bolo a musoɲɔgɔnw ka gɛrɛn sigili o tan bɛ sɔrɔ muso bolo mais cɛ ka tan o banna musow bolo cɛ ka tan tɛ yen mais mɔgɔ min y'i ta ka n'a bila a ka so kɔnɔ n'o ka tan ma sɔrɔ e bolo e bɛ den jumɛn sɔrɔ k'o bɛ tan sɔrɔ ka e yɛrɛ balo den bɛ sɔrɔ min ko tan dɔ bɛ sɔrɔ den in bolo o bɛ jɔ ni fa ye walima a bɛ jɔ ni ba ye ko a bɛ tan dɔ sɔrɔ ka aw balo o tan tɛ sɔrɔ fiyewu ayi cɛ ka tan tɛ muso bolo bilen an ka teli o ma an ka teli o ma maa an ka kira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kira ko kisi ni nɛɛma b'a ma a ko ni muso ye a cɛ ka fini ko muso y'a cɛ a ka fini ko cɛ ka fini dama koli ya ko ni muso y'o ko ala bɛ o muso in sɔn baraji ba kelen ka jurumu ba kelen jɔsi ka bɔ o muso in na ni ka tila ka daraja ba kelen di o muso ma ni kira ka kuma ye kisi ni nɛɛma b'a ma ni muso min y'a cɛ ka fini ko dama mais ala lajɛ kɛ cɛ ka fini koli o tan tɛ muso bolo bilen a bɛ di jɔnni ma n'a ma taa di finikolaw ma sara la baaraden min ta o bɛ fini ko so kɔnɔ walima denmuso de b'ale cɛ ka fini ko ayi cɛ ka tan tɛ yen bilen wa sɛgɛnyɔrɔ tɛ yen an bɛ se ka min kɛ cɛ ye
mais e ma sɛgɛ cɛ ye ko e ni cɛ ka kan i ma sɔn fiyewu tan dɔ ka sɔrɔ e bolo min b'i kɛ cɛ ye ko parce que i ni cɛ bɛɛ ka kan wa n'i ni cɛ bɛɛ kɛɲɛna ala t'i den bɔ i la den min bɛ se ka i ni cɛ ta sini an balakaw a ye tan dɔ ta cɛ ye bilahi a y'a to tan dɔ a ye tan dɔ bila ye nin ye ne cɛ ka waati ye n bɛ nin kɛ n cɛ ye cɛ ka fini ti ko an balakaw fɛ bilen denmuso de b'a ko walima baaraden foyi t'a la luzira tɛ yen ale yɛrɛ bolo ti don cɛ ka fini nɔgɔ la o ko tɛmɛnen kɔ cɛ ka dumuni yɛrɛ tobili an balakaw ka fusa o ma bi an balakaw ka fusa o ma cɛ ka dumuni tobili k'a ta ka n'a sigi cɛ kɔrɔ nin y'i ka dumuni ye i ɲɔgiri k'a d'a ma bonya kɔnɔ muso t'o kɛ bilen kelen kelenw de b'a kɛ dɛ o bɛ to jɔnniw ma baaradenw ani denmusow d'accord dumuni tobili denmusow bɛ se ka dege o la mais n cɛ ta a tali ka n'a di n cɛ ma muso de kan k'o kɛ jɔyɔrɔ dɔ kan ka ye e la denmuso yɛrɛ kan ka min kala i bolo muso du kɔnɔ yan'a ka taa cɛ fɛ yen nka ni jɔyɔrɔ ma ye muso la du kɔnɔ denmuso bɛ mun kala e fɛ yen n'a bɔra ka taa cɛso la a bɛ mun kɛ n'a bɔra ka taa fɛ a bɛ mun kɛ o kumana an balakaw ni y'aw ka kɛnɛ ye Basitan Tarawele ka kɛnɛ o ye musow ka kɛnɛ ye bari an ɲɛjɔyɔrɔ don bari Ala subhanahu wa ta'ala ko kuranɛ kɔnɔ lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana a ko Muhamadu kɛra aw ye ladege fɛn ye Muhammad sallallahu alaihi wasallam diinɛ na kɔni wa Basitan Tarawele kɛra musow ye ladege fɛn ye Basitan kɛra aw ye ladege fɛn ye an balakaw a y'a janto a cɛw la a bɛ fɔ tuma bɛɛ ko kuma bɛ kɛ musow de ka kuma bɛɛ musow aw de bɛ du jɔ aw de bɛ jamana jɔ nin ye Basitan kelen ka baara ye mɔgɔ miliyɔn joli de ye baya kɛ bi Hayidara kelen tɔgɔ la biro joli bɛ yen Ansaru diini kɔnɔ Hayidara ye min sigi misiri joli bɛ yen min jɔra Sɛrifu Usumana Mara na Hayidara tɔgɔ la kalanso joli bɛ yen min jɔra Hayidara tɔgɔ la maa joli ye kana sɔrɔ Sɛrifu Usumana Mara na Hayidara fɛ bi o tuma na ni muso bɛɛ sera ka Basitan ladege den dɔw ka sɔrɔ minnu b'i jɔ diɲɛ yɛrɛ dilali sira kan maaya dilali sira kan ka bɔ namara ni janfa na ani mɔgɔ faga la ani mikɔrɔpuya la an bɛ cogo min na an tun b'i bɔ tan an balakaw tan dɔ ta i cɛ ye Abijan muso bilahi tan foyi t'a bolo muso cɛ ka tan foyi t'a bolo bilen n'a tɛ ajami a bɛ feere yɔrɔ la walima a bɛ ko wɛrɛ yɔrɔ la denkundi walima kɔɲɔko walima ajami cɛ ka foyi tɛ yen tan na ale bɛ se ka min t'a cɛ ye cɛ découragelen sigilen don so kɔnɔ denw bɛ yɔli yɔli la yen du kɔnɔ maa tɛ yen min b'u filɛ o tuma na n'a fɔra o la k'e bɛ bana wolo du kɔnɔ k'a sɔrɔ cɛ diminen don i kɔrɔ Ala t'i sɔn fiyewu o bana ka wolo Ala t'i sɔn dɛ o bana ka wolo dɛ a ye kɛ cɛw sago ye a ka kɛ Ala sago ye furu kun ye denko de ye Ala ka se ka i sɔn den na den barikama la mais kunkolo ko tɛ dɛ n'Ala y'i sɔn mɔgɔ la n'a ma den d'i ma i bonɛna mais furu kun ye denko de ye den barikama ka sɔrɔ i fɛ n'o sɔrɔla e fɛ e ba ani i fa a bɛɛ lafiyala o tuma na an ka kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam kira kisi ni nɛɛma b'a ma a ko ni muso o muso ko a cɛ ma ko kabini n furuli fɛ n ma deli ka hɛrɛ ye n ɲɛna kabini n furula e ma n ma hɛrɛ ye n'i ko i cɛ ma don o don kabini ne furula ne ma deli ka hɛrɛ ye n ɲɛna ko Ala ka danga b'o muso kan mɛlɛkɛw b'a danga dugukolo kan fɛn bɛɛ b'a danga
mahere amalakaw aye denw lajɛ kɛ denw wololen don denw bi du kɔnɔ mais makoɲaden bɛ min du kɔnɔ bi denw ka ca denmuso joli denkɛ joli bi i bolo denmuso joli b'i bolo o kumana mais makoɲaden joli bɛ e fɛ yen min bɛ se ka 200 mako ɲɛ fa ye walima a bɛ se ka malobɔrɛ mako ɲɛ fa ye walima a bɛ se ka bonsara dɔ mako dilan a ba yɛrɛ ye o makoɲaden joli b'i denw na n'a ma mɛn ko nin den ye mɔgɔ dɔ sɔgɔ ni muru ye a bɛ fɔ a den ye dɔ ka dakari walima a ye mɔgɔ dɔ sira da dɔ ɲɛ ni k'a fa jɔnniw denw na ko seliladenw o kumana a ka kira ta Ala ka diinɛ min to yen a ye ladilikan min fɔ musow ye an ɲinɛna o de kɔ wa lamɔ ntanya o kumana an balakaw a y'a janto nin na kosɛbɛ an ka kira kisi ni nɛɛma b'a ma ko خير النساء امرأة إن نظرت إليها أسرتك وإن أمرتها أطاعتك وإن غبت عنها حفظتك في مالها ونفسها أقول مسلمين غيرك بني مسلمي نيني شولاكا إبن نسونديا يرما إني منا شوي مسوكا أفني دونجوغو إبن نسونديا أيرك كتويا ما يسرقا inye mana daka ibi nusondia ako de muso mi here ka bo muso mi ngafusa kateme muso beka inye mana daka ndoro ere bi sawa ibi nusondia me inye mana da muso mi nga ni bi sawa ni bi nusondia obi soro muso jumere la ebi na sokono muso sigile do ibafu hali foli lamna ni be bara muso t'a dɔn cɛ donna so kɔnɔ a t'a dɔn yɛrɛ k'a bɔra a bi fo a mako si t'a la wa a bi bɔ a bi sara muso la ko mɔtɔ don a mako si tɛ yen o kumana muso min t'i sago kɛ i ɲɛ bi da o kan k'o bi diya i ye hali n'a ye masiri sugu bɛɛ don a la i ɲɛ mana da kan bilahi i tɔ bi fitinɛ ka taa de mɛ n'a b'i sago kɛ i ɲɛ mana da kan i bi nisɔndiya i yɛrɛ ma et puis n'a muso be n'i y'a lajɛ i bi nisɔndiya n'i tɛ waati min a b'a yɛrɛ tanga i ka nafolo min b'i kɔ a b'o latanga wa i denw a b'o latanga a b'i denw bila sira ɲuman kan n'i ko a ma ko nin kɛ a b'a kɛ n'i ko i sigi a bɛ sigi n'i ko wuli k'i jɔ a bɛ wuli k'a jɔ n'i y'a bila baara o baara la muso b'a kɛ an balakaw a kana lamɛn ko muso ni cɛ ka kan muso man k'i suli cɛ ye muso man ka cɛ bonya a ka n'o naganagakanw lamɛn bilahi muso o muso man'i dan na i denw dɔw tigi den sɔrɔ a man kan dɛ i n'i cɛ man kan ala y'i jɔyɔrɔ dɔ di cɛ ma arijalu kawamuna ala nisa ala y'i jɔyɔrɔ dɔ di cɛw ma o ma di musow ma a n'u man kan a y'u bonya bari kira ko kisi nɛɛma b'a ma muso i man'i ka seli farida 5 seli k'i ka sunkalo kalo su ni ka tila k'i cɛ labato mais munna kira ye cɛ labato o bila ye kira kun kan k'o bɔ yen ni jɔyɔrɔ t'i cɛ la muso yɔrɔ a kun kan ka da n'i ye seli kɛ ka tila ka sun cɛ ka yɔrɔ la a kun kan ka jaga ni heji bila ye cɛ ko kuma man ka fɔ yen mais munna kira ye cɛ bila ye ko ka tila ka cɛ labato ka tila ka cɛ labato n'i ye cɛ labato n'i sara ko ala bi alijinɛ sow bila i ɲɛna ta bon min mana i ja don a kɔnɔ bon min mana ja don a kɔnɔ an balakaw n'i ye kira ka kuma ye k'a ɲɛsin aw ma i cɛ nisɔndiya kira ko kisi nɛɛma b'a ma muso o muso b'a cɛ nisɔngoya du kɔnɔ cɛ diminen don a kɔrɔ ko tant que n'a ma cɛ nisɔndiya dimi min b'a dusukun na dimi in ka ban ka bɔ cɛ la ko ala t'a ka foyi fɛ ala tɛ o muso ka foyi fɛ maa ye ɲininkali kɛ tamani basitan kun bɛ cogo di tamani a ye ɲininkali kɛ tamaninkaw fɛ yen u bɛ yen u balolen bɛ yen basitan yɛrɛ bɛ yen a dɔnbaw bɛ yen a dɔnbaw bɛ yen a ye ɲininkali kɛ a kun bɛ cogo di tamani ni ba ma da ni ye mais an balakaw e yɛrɛ denw b'i dɔn ka sɔrɔ hali i yɛrɛ m'a fɔ fɔlɔ
fa b'i wele i sigilen don a kɛrɛfɛ ka da waga ka cɛ laminɛ naam walima n bi yan bilahi o ye tasuma ye muso dɔw golo kan cɛ b'a wele a sigilen don a tulo b'a la a bɛ a kɛ i n'a fɔ a tulo t'a la cɛ b'a wele a sigilen don karisa karisa abada a ti cɛ laminɛ mais o tuma na e b'i fɛ i ka diya cɛ ye cogo di i b'i fɛ i ka ko ka bonya o cɛ ma cogo di e b'i fɛ i ka denbarikama sɔrɔ cogo di n'i ye den barikama ye a bɛ sera ka mako ɲinɛ fa ni ba ye a bɛ mako ɲinɛ o ye bilahi muso hali n'i den tɛ o den b'i diya bɛɛ ye hali ni e yɛrɛ den tɛ o den ko ka di ye o den ko ka di ye na o tuma na tɛmɛni walanda in ye yanni waati tɔ dafali cɛ an bɛ tanga ɲini ala fɛ ka bɔ sitana tɔɔrɔ ma sitana min gɛnna ka bɔ ala ka hinɛ kɔnɔ ala k'an kisi ka bɔ a tɔɔrɔ ma na an m'an sinsin ni setigi ala tɔgɔ barikama ye se bɛ ala min ye ala min y'a daminɛ min b'a laban na o kɔfɛ an bɛ sɔli zamzamiyu kan makiyu tihamiyu madaniyu an bɛ sɔli a kan ŋɔdu min ka bɔ ala bolo n'a ka dafɛ bɛɛ ye ala le itilaki ala y'a somɔgɔw fana bonya ka tɛmɛ somɔgɔ tɔ bɛɛ fana kan o ye ala ka fusamandiya ye ala ye min kɛ u ye hasidiya tɛ mako dilan na a ko nin ye jogo tan ye muso o muso mana nin jogo tan ladege ko o muso in bi kɛ dolo ye min bi kebe-kebe a ka du kɔnɔ furuso la ala bi fɛn bɔ a la fɛn min diɲɛ b'a tɔgɔ fɔ min bi bonya mɔgɔw bolo nka cɛw bɛ yen n'a bɔra aboboya gendarmerie da la yan a n'a den bi kunbɛn ka sɔrɔ a ni mɔgɔ wɛrɛ bi taama na ɲɔgɔn fɛ a bi maloya k'a denkɛ yira a la ko nin ye n woloden ye min t'a den don a bi maloya k'a yira a la muso n'a terimuso bi yaala u bɔlen sira kan a bi bɛn n'a denmuso ye makiyaji minnu b'a la ani fini kafirilama minnu b'a la a bi malo k'a den jira a terimuso la ko nin ye n denmuso ye a bi malo a ti sɔn fiyewu teri k'a dɔn ko n den don bari n'a y'a dɔn a bi tigɛ ale yɛrɛ la na a fɔlɔ a ko a fɔlɔ muso i yɛrɛ majigi i cɛ ye i majigi i cɛ ye cɛ ka baara la i majigi a ye cɛ kuma ɲɔgɔn ye la i majigi i cɛ ye parce que fɛn dɔ bɛ yen o yɛrɛ banna an balakaw fɛ pewu n ye ko dɔ kɛ n cɛ la a ma diya ye ka n'i sonsori ka yafa deli cɛ fɛ o musow ka dɔgɔ o musow dɔgɔyara bilahi n cɛ n filila n ye nin waleya kɛ a ma bɛn ka n'i sonsori k'i cɛ deli ala kama n cɛ yafa ma koyi ne m'a dabɔ nin kama n b'i fɛ i ka yafa ma n tɛ nin ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ bilen fiyewu muso min bi o yafa deli cɛ ye sɛbɛ-sɛbɛ la a muso ka dɔgɔ parce que yafa min bi deli o tɛ yafa ye o an balakaw bilahi o tɛ yafa ye i ye cɛ diminen don a sigilen don a tɛmɛ dɔ la f'a bi gosi e la yafa ma ha ne tun t'a dɔn k'o b'i tɔɔrɔ o ye yafa ye wa a tɛmɛ n sen na a bɛ taa fɛn dɔ ta guwa la a bɛ taama na ka taa hali a t'i jɔ ko yafa ma ne tun t'a dɔn o b'i tɔɔrɔ o bɛ dɔ fara cɛ ka mɔnɛ kan a bɛ dɔ fara cɛ ka dimi de kan bilahi o tuma na malakaw bon a ye muɲu a ye sabali a y'a yɛrɛ majigi cɛw ye a y'a yɛrɛ majigi cɛw ye bana de bɛ bɔ aw la sini koyi tɔgɔtigi aw de b'a wolo dɔnnibabaw aw de b'a wolo nafolotigiba muso de bɛ na n'a ye diɲɛ na mais a bɛ kɛ ni e yɛrɛ jogo ani ka baara muso bɛ min kɛ a cɛ ye a bɛ majigi min kɛ ka n'a kɛ bɛɛ bɛ e tɔgɔ fɔ majigi ni muɲu na ani ɲumanya kɛli la ka sɔrɔ i cɛ tɔɔrɔlen don so kɔnɔ o muso de ka ca bi kojugu dugumɔgɔ bɛɛ b'a tɔgɔba fɔ
ko ni muso yi ko maa ba don dɛ muso in b'i hinɛ muso nin ye fɛnba ye mais cɛ tɔɔrɔlen don so kɔnɔ cɛ b'i ɲini ka du bila a tɔgɔ la billahi ni mankan donna n'a cɛ bɛɛ b'i cɛ dɔgɔya ni muso ɲuman bɔ in i bɛ ka tɔɔrɔ muso in tɛ foyi kɛ cɛ la mais degun min b'i cɛ kan ala dɔrɔn de b'a kalama amalakaw i mana ɲumanya fitinin k'i cɛ ye ala b'a dɔn a sara ye min ye ala b'a k'i ye ani denw juguya fitinin n'i y'a k'i cɛ la hali ni mɔgɔw y'i tanu ni cɛ ka tanu tɛ yen o ye zéro ye mɔgɔw mana i tanu ka bonya da i ka cogo o cogo nka ni cɛ ka dɔgɔyama bɛ yen ko cɛ nisɔndiyalen t'i kɔrɔ o ye fu ye mana an bɛ min fɔ an balakaw ye ko a y'a muɲu a k'a majigi a cɛw ye kumakan na n'a ye an k'a kɛ n'o tɛ alakota ko ye i cɛ lamɛn a bɛ min f'i ye kuma lamɛn i ka baara kɛ n'a ye nin b'i lakale mun kama cɛ yɛrɛ b'a muso wele ka n'a sigi i b'i kuma na ma ale yɛrɛ hakili foyi t'i ka kuma kan a t'i lamɛn yɛrɛ ko min b'i tele la ale ɲɛ b'i tele de la hali i ka ladilikan den kelen t'i don a la a bɛ tila k'a ɲɛfɔ a teriw ye ko a ye n wele su la ko hali ma jate i cɛ lamɛn i ka baara kɛ n'a ye cɛbaw wolola tan de musobaw tɛmɛna bilahi ala bamananya tile la musow tɛmɛna hali dileke ti don u fɛ musow tɛmɛna u ti dileke yɛrɛ don fiyewu bari o dileke yɛrɛ tun ti labɔli kɛ o tile la mais u ye belebele wolo o musow kɔni u ye belebele wolo bolo bi si min na min bɛ s'a yɛrɛ kɔrɔ hali bi olu y'o wolo mais diinɛ nana silamɛya nana o silamɛya de ka bon ka tɛmɛ diinɛ tɔ bɛɛ kan a ka bon ni bolisɔn diinɛ ye a ka bon ni diinɛ bɛɛ ye ka n'a kɛ o selilamusow o silamɛ musow k'o denw olu tɛ se ka lajɛ kafiriya tile olu ka lamɔ an'u ka wolo k'o ɲɛna ka tɛmɛ selila tile kan n tɛ masiba da ye nin ye masiba da ye dɛ o tuma na an balakaw kana lajɛ min denmuso bi jɛnɛya la walima min denw olu bi tiɲɛni na kana olu lajɛ dɛ a filɛ dɔrɔn jɔnni ye banna wolo den ɲuman bi jɔnni de ka so kɔnɔ i sanga n'o ye fo ne yɛrɛ ka nin wolo ala muso mana fɔ ne bi denba wolo wallahi a b'a wolo ni muso ko n bɛna den wolo den min diɲɛ bolo bi siɲɛ la muso b'a wolo a b'a wolo ni mun ye muɲu ni sabali cɛ b'i nɛni kana fɛn fɔ a b'i dɔgɔya i dade kana jaabi kan'i ta sara la a ma n'i dɔgɔya a deli o muso sɔrɔ man di ni cɛ y'i nɛni cɛ in deli ko sabali a ma n'i dɔgɔya a deli sabali a ma n'i nɛni cogo o cogo a deli e ɲɛ tɛ nɛnini na i ɲɛ tɛ dɔgɔyama in na e ɲɛ bɛ furu bonya de la ala bɛ min k'i ye lahara e ɲɛ b'o bonya de la o kɔ tɛmɛlen kɔ e ɲɛ b'a la n'i sabalila a ka tɔɔrɔ a n'a ka nɛnini a n'a ka bugɔli a n'a ka dɔgɔyama kɔrɔ ala b'i fɛn bɔ i la min b'a to i b'i ɲinɛ cɛ ka nɛnini n'a ka bugɔli kɔ e ɲɛ b'o la o de b'a to i bɛ sabali o mais muso n'i ma sabali i ma muɲu ala mana den d'i ma c'est-à-dire i cɛ b'i dɔgɔya a b'i nɛni a bɛ fɛn jugu bɛɛ f'i ma mais n'i ma muɲu ka sabali ala tilala ka den d'i ma o den tilala laban na a b'i tɔɔrɔ a b'i ɲani a b'i degun a bɛ tɔɔrɔ da i ka don o don bilahi i b'i sa ka sɔrɔ i sa kuma ma se parce que cɛ ka tɔɔrɔ den ɲuman de kan k'i ɲinɛ cɛ ka tɔɔrɔ kɔ cɛ ka nɛnini n'a ka bugɔli i kan ka den de sɔrɔ den min b'i dusukun salo den min bi ɲumanya k'i ye min b'i ɲinɛ i fa kɔ a ka tɔɔrɔ n'a ka ɲani min b'i ɲinɛ a kɔ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
to you, Abba. yananga dadu akuma na mba ala fuka ala wali mando sabula sababu nana fɛn min fɛ o de ye an fɛ arayi kɔfɛ ya organisation sécurité olu de nana hakilila ye kana sɛbɛn an ka président ba kɔrɔ n'o ye Adama Tangara ye k'a fɔ ko mɔgɔw ɲɛ bɛ tɛmɛ fɛn dɔ kan fɛn min ka bon ala yɛrɛ bolo sabula fɛn min ka bon ala bolo mɔgɔw ɲɛ bɛ tɛmɛ kan dusukun de b'a ye mais ɲɛ t'a ye organisation sécurité le nana kana da an ka président ba kɔrɔ n'o ye Adama Tangara ye o fana y'a jira jama la ɔ jama jɛla n'a ye o kɔfɛ an tun b'a daminɛ waati an tun b'a kɛ ni dalayirokala le an ka charge kɔnɔ ye ɔ fɛn fɛn n'a ka bon ala bolo a bɛ ji di ka taa fɛ de o kɔnɔna na président y'a ta k'a ɲɛsin jama ma ɔ jama fana ye ko hakilila ɲuman don o kɔnɔna na an y'a daminɛ sali kɔnɔ ye n'o ye an ka réunion de salle ye ɔ an y'a daminɛ ni dalayirokalaw ye ɔ a nana bɔ dalayirokala ala bɛ k'a ji di an bolo ka taa fo kana se kɛnɛba la yan bi donc an filɛ o kɛnɛ min kan bi n'o y'a daminɛ a kɔnɔntɔnna an filɛ o la nin donc ala sɔnna a ma an filɛ o kɛnɛ de kan o dalayirokala tɛ dɔwɛrɛ ye parce que ala y'an so musokɔrɔba barikama min na o dalayiru le bɛ kalan k'a fɔlɔfɔlɔ ɲɛsin kira ma fɔlɔ ka na tɔ laban an ka karamɔgɔcɛba la n'o ye Seru Madani Hayidara ye ka ɲɛsin a ba ma sijan ani kɛnɛya ni lafiya ko bakɔrɔ in ka se k'o sɔrɔ cogo min na an ka ŋaniya dɔ ye k'o ɲɛsin u ma a nafa tɛ se ka fɔ ka ban sabula n'an ka ma nafa fɔ ka ban an bɛ siya ala ka san o san b'a kɛ jidili le bɛ ka k'a la parce que san dɔ la an y'a fɔlɔfɔlɔ kɛ saga fagala la ala y'o jidi salon an y'a kɛ an ye misi sɔrɔ ala ka faga la ɲina misi kelen ani saga fila o de fagala la donc an b'a ye an ka baara ninnu kɛli la o kɔrɔ ye ala le bɛ ka jidili kɛ ka taa an fɛ donc san wɛrɛ ta fana an b'a ɲini ala fɛ ala ka jidi ka tɛmɛ nin kan voilà ka se ka karamɔgɔkɛ in faamu ni basa ka dili ye nin diɲɛ laban tile in na k'a ka sira minɛ cogo min na an ka se ka arajinɛ sɔrɔ donc an b'o foli an b'o welekan da bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔ min bɛ amisaro kɔnɔ mɔgɔ min tɛ amisaro kɔnɔ bɛɛ ka se ka amisaro kɔnɔna faamu laɲini ye min ye n'o ye an ka lahara ɲinini ye donc an b'o de ɲini ala fɛ donc a ka se ka faamuya di an bɛɛ lajɛlen ka to bɛ na sɔlɛ Muhamɛdi foli laban min bɛ ka ɲɛsin n ka foli fɔlɔfɔlɔ n b'a ɲɛsin n ka président yɛrɛ ma sabula olu ye baara in ta cogo min na vraiment an ma défaut si sɔrɔ a la an ma défaut si sɔrɔ a fo kana se an yɔrɔ min na bi n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka président n'a ka bureau fo k'o waleɲuman dɔn nin baara ninnu kɛli la ka ɲini fana minnu nana o dɛmɛ o baara la ka bɔ yɔrɔ wɛrɛw la ani invité minnu nana an b'o bɛɛ lajɛlen fo k'o waleɲuman dɔn ka san wɛrɛ ta bila an si kɔnɔ yarabi ala m'o kɛla bɛɛ min bɛ arayi kɔfɛ yarabi ka bɛɛ ni jidi yarabi ala m'o kɛla ka kanu jidi yarabi ala m'o kɛla ala ka ala ya bonya kosɔn ani karamɔgɔ yɛrɛ bonya kosɔn sɔlala rasuli o ye ka Serifula télévision so yɛrɛ mɔgɔw fo u bɛ cɛsiri min na diɲɛ kɔnɔ a ye nafa min yɛrɛ se anw yɛrɛ ma Côte d'Ivoire dan t'a la sa anw de chaîne wɛrɛ si filɛ n'olu tɛ tiɲɛ yɛrɛ la u y'an nimisi wasa kɔ an kɔni bɛ foli kɛ Serifula télévision so ɲɛ ka tila ka dugawu k'u ɲɛ mɔgɔ minnu b'a baara la ala k'u sabati baara in na u kɛ laɲini ala ka sabati a n'an yɛrɛ kɛ laɲini ala ka sabati dakuruɲɛ kelen min foli bɛ ne bolo o de b'o ye k'a ɲɛsin télévision so yɛrɛ ma tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ dugawu k'u ɲɛ ala ka ji di télévision ye ala ka ji di a mɛ yɔrɔ minnu sɔrɔ k'a kɛ k'o bɛɛ sɔrɔ ala k'o kɛ an b'a ɲɛmɔgɔw fo ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo tiɲɛ yɛrɛ la u y'an nimisi wasa diɲɛ kɔnɔ sabu ansari b'a disi gosi ni Serifula ye bi dɔ nana baya k'an fɛ yan télévision so in kama a ko karamɔgɔ Kasiyate ale y'a lamɛn kɛ dɛsɛ nka télévision kama karamɔgɔ dɔ ye ale nana baya k'an bolo arayi kɔfɛ bon i b'a dɔn o la ko télévision b'a kɛ baara kɛ
donc wala ni ko be foli ɲɛsin olu de ma ka tila ka dugawu ba kɛ baasi t'an yɛrɛ ɲɛ a yɛrɛ kɛ dugawu k'an ye diɲɛ ansar bɛɛ mago b'ale de kɛ dugawu la a ka dugawu k'an ye an kɔni bɛ dugawu k'an ye si jan ni kɛnɛya ni lafiya la ala k'o dan n'a ma k'a mɛn an kɔrɔ k'an ɲɛ mɛn ala k'o k'an ye. alhamdulillahi rabbil alamin an badenw ni tun y'an ye Côte d'Ivoire jamana kan faaba la Abidjan jamiyatu ansardin tɔndenw ka kɛnɛ labɛnnen tun don k'a kɛ waliɲuman dɔn ye ka taa an ba ma woloba ɲuman waliden ladon ani yɛrɛden ladon Seyda Aja Bastan Tarawele Tamani Aba ala k'a mɛn an kɔrɔ ka sija ani kɛnɛya di a ma k'aw fo ka waliɲuman dɔn a ka ɲɛmadali la k'a fɔ sigida caman bɛ ala bolo ala k'o yira an na wa shukran lakum fi amanillah. Ngalondi sega tieme tenya welela fala ka chideme tenya welela ngalondi sega tieme fala ka chideme tenya welela ngalondi sega tieme tenya